An balimaw, ani yankuma. Bi kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma, o de ye Duwanza ni ale bɛ Mopti mara la. Yen kɔni, walejugu tabaw kɛlen don k'u ka walejugu kɔni ta ka ɲɛsin kalansow de ma. Kibaruya dɔw sera an ma minnu b'a jira k'a fɔ kɔni ko dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen na, marifatigi ni maafɔfɔlen ninnu ka marifatigi dɔw kɔni taara se dugu fila la ni olu bɛ Duwanza yɛrɛ commune dɔ la, ni o bɛ wele ko Gandamiya. Ninnu kɔni taara nin ekɔliso la ni ka taa a ko a ekɔli kɔni fɛnw bɛɛ tiɲɛ. Ninnu kɔni selen n'u ka marifaw ye, u donna ka daw de kari ani finɛtiriw fɔlɔ, ni ka tila ka tabalibanw ni mɔgɔw bɛ sigi olu kan, ani fɛn o fɛn ye baarakɛminɛnw ye ekɔliso in kɔnɔ, k'a bɛɛ ta, livuruw b'o la ani fɛn wɛrɛw, k'a bɛɛ ta ka na n'a ye kuru camancɛ la ni ka tasuma don o la. Wa ninnu ma nin dɔrɔn kɛ ka taa, ka da kan u y'u jɔ fo tasuma kɔni a sera ka nin minɛn ninnu bɛɛ jeni tuma min na, o waati de la kɔni u seginna. Min yɛrɛ Gandamiyakaw ye, ni olu bɛ ni u bɛ Duwanza mara la, u y'a jira k'a fɔ kɔni ko u bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, min ye jatigɛ ye, ko o kɔni o dɔrɔn de b'olu kan, ko k'a da kan ko walejugu taba ninnu kɔni, u bɛ don cogo min man'u diya, u bɛ bɔ cogo min man'u diya, ni ka tiɲɛni kɛ olu ka yɔrɔ la. Ni tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen, an b'a yira la fɛnɛ k'a fɔ kɔni ko Koro ni hali o fɛnɛ bɛ Mopti mara la. Yen fɛnɛ, an bɛ yɔrɔ min na sisan kɔni, gɛlɛya dɔw bɛ yen yɔrɔ la, ka da kan min ye chasseurs ye, ni olu ye donsow ye, olu ni marifatigi wɛrɛw kɔni bɛ ɲɔgɔn na, a bɛ dɔɔni bɔ sisan. O kɔni senfɛ, o bɛ ka kɛ sababu ye Koro dugu fitininw caman ye, o mɔgɔw kɔni bɛ ka boli ni ka taa dugu wɛrɛw la, ka da kan u tɛ ka u hakili la lakana kɔni o t'olu ka dugu la tuguni. Min yɛrɛ ye dɔw ye, u ka ni fulaw b'olu la, olu ka misiw ni u ka bolomafɛn caman, bolofɛn caman kɔni, o taara nin ko ninnu kɔni senfɛ. Nin waati in na, gɛlɛya bɛ nin dugu ninnu fɛnɛ na. Ninnu bɛɛ kɔni y'a jira k'a fɔ kɔni ko lakanabaliya de kɔni kɛra sababu ye ko u caman kɔni b'u ka dugu bila ni ka taa dugu wɛrɛ ɲini walasa u bɛ se ka makaran cogoya min na. Ayiwa, an balimaw, ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a lase aw ma bi. An ni ce aw ka kulomajɔ la.